Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan Infashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la Infashion Couture. N'aw mago be tisi kalalenw na walima n'a be fɛ ka tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago be qualité la. Infashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma bi jumadon in na novembre kalo tile 17 san 2023 anw minnu sigin bɛ ka nin waati in kɔnɔ n'o ye kunnafoni sɛbɛnw kɔnɔkuma lakali ye walasa aw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kibaruya sɔrɔ n'o ye jamana kunnafoniw ye o kumana an b'aw fana aw danse minnu bɛ kan an filɛ joliba tv news kan an b'aw fo minnu fana bɛ kan an lamɛn arajo joliba kan Bamako yan an lamɛnnen don 105.0 Sikaso 103.8 min ye Segukaw fɛ yen nɔ an lamɛnnen don arajo joliba kan yen nɔ fana kumana minnu fana bɛ kan an lajɛ bɔlɔlɔw sanfɛ an tɛ ɲinɛ o kɔ nin bɛɛ lajɛlen an ka kunnafoni siraw ye an balimaw gafew bɔra bi minnu b'an bolo kɔrɔ o bɛ tali kɛ l'essor ka taa se ayiwa min ye info matin ale bi yan Nouvel Horizon b'an bolo kɔrɔ le soir de Bamako bi yan ani aujourd'hui Mali nin fasidi sɛbɛn ninnu an bɛna ninnu de lakale mana aw ka faamuya kama o kuma na an tɛ nin ko bila dagirinda la fasidi sɛbɛn fɔlɔ min bɛ yen n'an bɛ don o kɔnɔna la o ye jamana ka fasiri ye ni o ye l'essor ye limana a kuma na a y'a jira k'a fɔ ko Mali foroba cakɛla kura maa 200 ani maa 60 ɲɔgɔn na awa k'olu kɔni tilala u ka kalanw na n'o ye finitigiw u bɛ dege finitigi kalan min na fɔlɔ o ko min ma ko formation militaire limana service national des jeunes ale de ka hakilila tale ye nin ye awa ni jateminɛ kɛ kabi lawale awa ni cakɛda in ale de k'u sigin bɛ Mali foroba cakɛlaw kama yanni i ka baara kɛ i ye foroba baara i ye ɲɔgɔndan kɛ i ye ɲɔgɔndan sɔrɔ ala ye gɛrɛjɛgɛ i bolo ti don foroba ca la fɔlɔ f'i ka taa ayiwa finitigiw bɛ kalan min kɛ n'o ye formation militaire ye i bɛ taa o ɲɔgɔnna de kɛ baara in de sigira sen kan an ka jamana kɔnɔ a jarala k'a fɔ ko a kurakurayara tuguni awa fonctionnaire n'o ye foroba cakɛla ye olu maa 200 ni maa 60 ɲɔgɔn na awa olu kɔni tilala u ka kalanw na pewu min ye jamana kuntigi yɛrɛ ye colonel Asimi Goïta ale ye a baaraw ɲɛ minɛ kunungo o kɛra ayiwa service national des jeunes ni jateminɛ kɛ walasa dɔ bɛ se ka fara ayiwa maa bɔtaw ka cogo min na ni ye jateminɛ kɛ a bɛ dɔ fara fana jamana kuntigi yɛrɛ ye min fɔ ko ayiwa maa minnu bɛ yen n'a bɛ f'u ma ko réservistes ni jamana mago jɔra u la hali n'a sɔrɔla u ye foroba cakɛla baaraw ye nka jamana kɔni ayiwa kisili mana fɔ waati o waati wele bɛ se ka bila olu ma o de la n'i y'a lajɛ bɔko naaninan min filɛ nin n'o ye kɔrɔtɔ naaninan ye a jarala k'a fɔ ko service militaire o diyagoyalen bɛ an ka foroba cakɛlaw bɛɛ lajɛlen ka tɛmɛ ni service national des jeunes ye a jarala k'a fɔ min bɛ kalo 6 ɲɔgɔn na u y'o de kɛ kalan na Bafokaw fɛ yen nɔ Segu mara la min bɛ tali kɛ kunungo baara ninnu kuncɛra 34e régiment du génie militaire a kɛra min ye jamana kuntigi ɲɛna a kɛra an ka CNT ɲɛmɔgɔ colonel Maliki Jaw a kɛra premier ministre fana docteur Choguel Kokala Mayiga fo ka taa se ministre caman ani ministre kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna ani min bɛ jamana yɛrɛ kanu bɛ se ka don maaw la cogo min na jamanadenya ɲuman u bɛ se ka sinsin min ye Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ale tun bɛ a ko kɛnɛ kan ani finitigi ɲɛmɔgɔ caman limanaw n'i ye jateminɛ kɛ min bɛ nin baara in kofɔ kalan caman de bɛ kɛ a kɔnɔna la n'i y'a lajɛ marifaci degew ka taa se marifa minɛcogow ma finitigiw bɛ kalan o kalan kɛ ani jamana yɛrɛ a kalasiraw n'u kama ko topographie ani n'i y'a lajɛ an ka maramafɛnw k'olu kalan k'o dɔn ani jamanadenya yɛrɛ kanu jamana kanu ka se ka don foroba cakɛlaw la yan'u bolo ka don baara la o bɛɛ lajɛlen kalanw kɛra u kunna i n'a fɔ min ye colonel Cɛmɔgɔ Kamara ale yɛrɛ b'a ɲɛfɔ cogo min na ale min n'ale tun bɛ kalan in koɲɛw ɲɛma
ale de ye ɲɛfɔli kɛ service national des jeunes ɲɛma don a ko nin ye baara in min kɛra nin ye jamana ɲɛmɔgɔw de fɔlɔla ka para ɲɛfɔlɔ kɛ sabu u nana ye k'a fɔ min ye service national des jeunes ye cakɛda de don min kun n'a a kun jɔra waati jan nka a jɔyɔrɔ dun bɛ jamana kɔnɔ fɛn de don min ni foroba cakɛla mana foroba ca k'a fɔ i ye ɲɔgɔndan kɛ ala y'i gɛrɛjɛgɛ fo i ka taa jamana yɛrɛ mago bɛ fɛn min na n'o de ye k'a fɔ faso yɛrɛ kanu ka don i la walima faso mago mana jɔ i la sanga ni waati sabu i mana bolo don foroba ca la ka ban a t'i n'a fɔ i ka t'i sigi biro kɔnɔ ten nka mago fana bɛ se ka jɔ i la a mana fɔ ko mugu ci ka daminɛ i fana bɛ se ka wele k'a fɔ ayiwa faso ko de don an ka taa faso a lafasa limanaw ni service national des jeunes a kunba de kun ye o ye a sigira an ka jamana kɔnɔ a mɛnna a kurakuralen min filɛ nin ye ko a bɔko 4 na fonctionnaire maa 200 ni maa 60 ɲɔgɔnna olu kɔni ka kalanw kuncɛra kunungo olu tɛgɛ donna foroba ca la limanaw bɔlen kɔfɛ min ye kidaliko ye l'espoir ka ɲɛfɔli la ko finitigiw ka ɲɛmaaba ni o ye chef d'état major général des armées général de division Umaru Jara ko ale taara i ɲɛda Kidal finitigi minnu bɛ ni olu de ye jamana fara kariba la ka Kidal marabolo minɛ k'a di jamana ma a jala k'a fɔ contingent min y'a baara kɛ min ye araba tɛmɛnen novembre kalo tile 15 min ye finitigiw ka ɲɛmaaba général de division Umaru Jara ale de ye finitigiw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa ye bi jamana ko a taara i ɲɛda finitigi ninnu ka Kidal ale mara kɔnɔna la a yɛrɛ ka ɲɛfɔli la taama in bɛ don hukumu kɔnɔ o de ye dɛmɛ ani ka min ye hakililaw ta ani ka min ye sira di finitigiw ma minnu bɛ Kidal mara kɔnɔ nin waati in na u ka se k'u janto Kidalikaw ani bolofɛnw na ni jateminɛ kɛ limanaw yɔrɔ kabi tarata tɛmɛnen Kidal ale minɛna Mali finitigiw fɛ ka bila jamana ka bolo kan min bɛ tali kɛ a dugusajɛ yɛrɛ général de division Umaru Jara ale ye taama kɛ ka se ka taa ɲɛda finitigi bolofara minnu bɛ n'olu ye nin wulikajɔ in kɛ ka kɛ ni jamanakuntigi colonel Asimi Goita ale ka hakililaw ye ka kɛ ni ministre min yɛrɛ n'o bɛ an ka finitigiw kunna colonel Sajo Kamara olu bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔw ye n'i ye jateminɛ kɛ commandement min n'u kama ko GTA Askia o ɲɛma lieutenant colonel Musa Watara ale de tun bɛ finitigi minnu wulila ka Kidal mara minɛ ale de b'u ɲɛma jamana a ko ale n'a ka cɛrenw a ko u ye su taama ka tile taama limanaw ka sanfɛkɛlaw kɛ ka dugumakɛlaw kɛ a ko taama in kɔni a ma ja dɛ nka u sera ka min kɛ limanaw bi u filɛ o de jaabi la n'o de Kidal marabolo min minɛnen bɛ jamana la a bɛ waati jan bɔ ka se ka di jamana ma ko olu b'u disi gosi n'o ye bi nka a ma kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw ka dɛmɛ kɔ a ma kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilila ɲuman dili kɔ wulikajɔ min kɛra bɛɛ lajɛlen finitigi minnu ye a kɛlɛ kɛ ani jamana ɲɛmɔgɔ minnu ye fɛɛrɛw don u kɔrɔ jamana a yɛrɛ y'i disi gosi n'o baara ninnu ye ko bɛɛ lajɛlen de y'i seko ani i damajira kɛ ko baara tɔ ma ban dɛ i n'a fɔ jamanakuntigi yɛrɛ y'a fɔ cogo min na nin kɔni ye a daminɛnen de ye sabu Kidal mara minɛnen tɛ n'a fɔ ko an k'an sigi k'an bolo d'an sen kan kɛlɛ wɛrɛ de wulila kokura o de ye ka se ka Kidal to jamana in kɔnɔ jamana in bolo wa jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen wulikajɔ fana de bɛna kɛ Kidal minɛna cogo min na ka se ka Mali sibiri ɲɛ kelen bɛ da yɔrɔ o yɔrɔ ko Mali tɔgɔ b'o la k'o minɛ ka di faso ma kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ lesɔrɔ kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra ye fasiridi sɛbɛn bɛ n'an ko a ma ko info matin limanaw info matin y'a jira k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn min ni an ko a ma ko accord pour la paix ayiwa ko accord ko accord ko a ma ban o bɛ se ka fɔ sabu ko n'i ye jateminɛ kɛ ko nin waati in na limanaw accord pour la paix et la réconciliation ko nin bɛnkan sɛbɛn min filɛ nin ye ni bɛnkan sɛbɛn in san 8 k'ale nana ka baara kɛra mun ye jamanadenw ka u fara info matin ka kuma don a ko n'i y'a lajɛ Mali waati min na a bɛ nin bɛnkan sɛbɛn in bolonɔ bila a y'a sɔrɔ Mali jamana fanga bɛrɛ t'an na limanaw min ye Mali jamana ye a kɔni y'i bolonɔ bila nin sɛbɛn in na ten k'a kɛ tenko ye wa bɛnkan sɛbɛn in kɛra tenko ye fo ka na se an bɛ don min na i ko bi a ko n'i y'a lajɛ min ye Libi terrorisiw ani maa minnu bɛ yen ni janfanciw b'o olu kɔ limanaw ka olu sugusuguma ka na fɔ ko ani rebelle minnu bɛ jamana kɔrɔyan fan fɛ ko fo jamana ka tila fila ye olu ta ka di u ma a waatinin na limanaw min y'an ka premier ministre kɔrɔ Musa Mara ye ale ye taama kɛ
ka taa Kidali mara kɔnɔ o taama in wolola min na a ye jamanaden bɛɛ lajɛlen misigi waati la Mali jagoyara k'i bolonɔ bila sɛbɛn min yɛrɛ bi ni a bɛ se k'a fɔ ko maloyala sɛbɛn don Fasiri de bɛ ka nin kuma fɔ ta ko sɛbɛn min don a kɛra sababu ye ka jamana tɛgɛ siri k'a da kɔfɛ ka jamana kɛ a damana jamana ye limanaw min ye banmaciw ye olu de tun b'u sago kɛ Mali kɔnɔna la yan nka limanaw ko mana mɛn cogo o cogo a na ban don dɔ min banna nin ye limanaw min bɛ accord pour la paix 14 novembre tɛmɛnen n'o bɛnna Kidali minɛdon ma ka bila Mali ka bolo kan min ye info matin ye a ye ɲininkali min kɛ a ko 14 novembre tɛmɛnen kɔfɛ Kidali minɛnen yalima a na to senna ka bɛnkan sɛbɛn k'a lawaleya wa ko SEMA coordination des mouvements de l'Azawad ale min yɛrɛ ale y'a bɔ a da la k'a fɔ ko ale Mali jamana bɛ kɛlɛ la yalima o SEMA kelen min bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn in na o bɛnkan sɛbɛn in tɔ bɛ a ko la wa limanaw ni ɲininkali damadɔ min kɛra a bɛ maa bila ka jaabi di jaabi min n'a bɛ se k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn accord pour la paix ko fanga t'a la bilen nafa yɛrɛ t'a la bilen Mali kɔnɔna la yan n'i y'a lajɛ limanaw tile 2 kɔfɛ Kidali minɛnen ni banmaciw olu y'u yɛrɛ ɲini ka Kidali marabolo bila Mali finitigiw ka wulikajɔ sababu la yɔrɔ an bɛ don min na ko bi coordination des mouvements de l'Azawad ale yɛrɛ bɛ dogolen bɛ kabi Kidali minɛna u makunnen don kuma ma bɔ u da fɔlɔ n'i y'a lajɛ limanaw bɔlen kɔfɛ minnu fana bɛ yen n'olu da bɛ bɛnkan sɛbɛn in na médiation internationale Algérie bɛ olu ɲɛma limanaw ka taa se sariyakisɛ min bɛ accord pour la paix kɔnɔ n'u kama ko article 52 yɔrɔ ale de b'a jira k'a fɔ ko ni tanamako fɛn fɛn donna bɛnkan sɛbɛn in na ninnu de bɛ wuli ka kuma maa minnu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn in na ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ walasa u bɛ se ka sigi ka bɛn ko la limanaw an bɛ don min na ko bi olu minnu bɛ yen n'olu da b'a la olu da de nin bɛ Algérie da de nin bɛ communauté internationale fana médiation internationale ninnu bɛɛ lajɛlen da de nin bɛ bɛnkan sɛbɛn in ko la an bɛ don min na ko bi MINUSMA yɛrɛ yɔrɔ ale fana da b'a la ale dun bɛ k'a ka minɛnw cɛ limanaw nin bɛɛ fana ye kun ye ko minnu bɛ se k'a fɔ bi ko bɛnkan sɛbɛn in fɛn de don ni a bɛ ɲini ka na kɛ forokolangolo ye ko don min tɛ bi ye a na fɔ ko bɛnkan sɛbɛn min bolonɔ bilala mai kalo tile 15 ka na kun cɛ juin kalo tile 20 san 2015 limanaw ni Algérie jamana médiation internationale communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO Union africaine farafina kelenyatonba Union européenne ka taa se organisation de la coopération islamique OCI Burkina Faso Mauritanie Nigeria Tchad France États-Unis limanaw ani ɲɔgɔnna caman ninnu bɛɛ lajɛlen de da tun bɛ bɛnkan sɛbɛn in na a ka se ka jɔ ka ɲɛ nka ko Kidali minɛnen kɔfɛ ka bila Mali ka bolo kan limanaw bɛnkan sɛbɛn in ko ninnu da de nin tɛ wa u tɛ ka kuma a ko la nin bɛ mun jira o de ye k'a fɔ limanaw ko Mali y'i bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn min na ani banmaciw ni ɲɔgɔn cɛ o banmaci kelenw yɔrɔ olu de ko olu ni Mali bɛ kɛlɛ la bi k'u tɛ ka ɲɔgɔn faamuya olu yɛrɛ kelenw a bɛ waati jan bɔ u kun y'u sen bɔ bɛnkan sɛbɛn in lawaleyali la wa u kun caman de bɛ Bamako yan u bɛ nafolo minɛ ka bila u kunna bɛnkan sɛbɛn in tɔgɔ la n'a fɔra k'a fɔ ko a ko yɛrɛ fereke donna a ko la bi Kidali minɛnen kɔfɛ MINUSMA bɛ ka taa minnu yɛrɛ da b'a ko la médiation internationale ni CEDEAO n'a ɲɔgɔnnaw olu fana da de nin bɛ bɛnkan sɛbɛnko kuma ko nin t'a bannen ye limanaw info matin ka kuma de don aw bonya b'a la. N'an bɔra ye fasidi sɛbɛn min n'an k'a ma ko Nouvelle Horizon ale y'a jira k'a fɔ min ye général kɔrɔ Musa Sengo Kulubali n'ale de ye fosi ka bɔ Mali armée la ka politiki baaraw daminɛ min ye Musa Sengo Kulubali ko Kidali minɛnen kɔfɛ ko ale b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka baara boloda baara min n'o bɛ tali kɛ jamana ka segin fasodenw ma n'o ye retour à l'ordre constitutionnel ye o la politikitɔn min n'u kama ko Ligue démocratique pour le changement LDC général kɔrɔ Musa Sengo Kulubali n'ale de y'i sen bɔ Mali fini baara bɛɛ lajɛlen la Musa Sengo Kulubali n'i ye jateminɛ kɛ Kidali ale minɛnen ko an ka finitigiw fɛ o dongo ko Musa Sengo Kulubali o dugusajɛ yɛrɛ a bɔra ka ɲɛfɔli kɛ communiqué dɔ la yɔrɔ Musa Sengo ni maaw hakili b'a la san 2018 ale kun y'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ ko communiqué dɔ a y'o kɛ a ka politikitɔn in tɔgɔ la Ligue démocratique pour le changement ko
Mali finitigiw a b'u galabu a bɛ u fo ka baara la ka galabu dɔw la u bɛ ka baara min kɛ n'o ye jamana lakanani a n'a dugukolo fan bɛɛ lajɛlen ko nka a bɛ min wele bila gouvernement fana ma gouvernement k'i teliya joona ka kalata boloda limanaw kalata boloda min ye nouvelle horizon ye a ye ɲininkali min kɛ a ko yalima Musa Senko Kulubali kɔrɔtɔlen de don wa a bɛ fɛ k'i kanbɔ jamana kuntigiya de nɔfɛ wa ni ɲininkali min kɛra limanaw a ka kan maa ka i yɛrɛ ɲininka sabu awa Musa Senko k'i teliya k'a fɔ ko kalata ka boloda a na kɛ Musa Senko fana kɔrɔtɔlen don ka se k'i kanbɔ jamana kuntigiya nɔfɛ o bɛ se ka sɛbɛntiya ni min ye o de ye k'a fɔ Musa Senko yɔrɔ san 2018 a ye kanbɔ fɔlɔ kɛ nka kɔsa in na jamana ɲɛmɔgɔw ye jamana kuntigi kalata bɔ a dɔgɔ kɔrɔ waati la ale kelen in bɔra k'a fɔ ko nin ye furanjɛla fanga nin ye fɛɛrɛw de daminɛtɔ ye ka dɔ fara a kundama kan waati a ma diya Musa Senko ye ale ye o kuma fɔ bi ka Kidali minɛnen kɔfɛ n'a ko baara wɛrɛ min bɛ yen sisan ni ɲɛ kan ka sin o ma teliya la o de ye ko Kidali mara n k'a fɔ jamana kalata ka boloda joona joona walasa min ye jamana kuntigiya ye o ka di fasodenw ma n'o ye civiliw ye min ye Musa Senko Kulubali ye n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ hakililajigin don ale kun ye minisiriya kɛ san 2012 ni san 2014 waati min na fanga dafiri kɛra Amadu Tumani Ture ka fanga administration territoriale n'o ye mara cɛmabɔli ye a y'o minisiriyaw kɛ o kɔfɛ limanaw kana kɛ min ye ka walan sɛmɛ Ibrahim Bokar Keita o ka fanga waati la novembre kalo tile 30 san 2017 o kɔfɛ Musa Senko a ka sɔrɔ ka politiki baaraw daminɛ n'i ye jateminɛ kɛ Musa Senko a k'a fɔ bi ko kalata o ka teliya joona limanaw o man ka bali maa na sabu a bɛ n'a fɔ Musa Senko a yɛrɛ bɛ fɛ k'i kanbɔ jamana kuntigiya nɔfɛ ko wa maa min bɛ se ka kɛ finitigiw fana hakilila ye dɛ fasiri ka fɔ la sabu ko finitigi don a ye finitigiya baaraw kɛ a ma ɲinɛ o kɔ a bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye cɛbɔ min bɛ se ka kɛ Mali finitigiw minnu bɛ fanga la bi olu hakilila ye limanaw o de ye kunnafoni ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ nouvelle horizon kelen in ka kuma la ko Kidali mara kɔnɔ limanaw ko wale dɔw bɛ ka kɛ bi olu wale ninnu a ma ɲi dɛ dɔwɛrɛ tɛ ko bandi misɛnnin dɔw bɛ yen olu bɛ Kidali mara kɔnɔ halisa olu de bɛ ka taa maaw ka butigiw n'u ka minɛnw ka taa o tiɲɛ i n'a fɔ fasiri bɛ ka ɲɛfɔ cogo min na min bɛ tali kɛ Mali finitigiw faama forces armées maliennes olu minnu bɛ yen bi ni Kidali marabolo koɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ olu bolo yanni polisiso 2 min fɔra commissariat 2 in yanni u ka segin Kidali yanni u ka sigi ka lakanabaaw taa Kidali Mali finitigiw Jetia Askia minnu bɛ Kidali marabolo kɔnɔ a sera olu ka u janto nin waleya ninnu na sabu a jala k'a fɔ ko jateminɛ kɛra nouvelle horizon ko a ye kunnafoni minnu sɔrɔ ko maaw ka butigiw a bɛna fɔ bandi dɔw bɛ yen u bɛ ka taa bin maaw ka butigiw kan a dun jirala k'a fɔ ko couvre-feu n'o ye maa si tɛ bɔ Kidali dugu kɔnɔ k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 fo sɔgɔmada joona nɛgɛ kanɲɛ 6 o dun ɲɛfɔra nka ko halisa jateminɛw kɛra k'a fɔ maaw ka feerekɛyɔrɔw bin bɛ ka taa kɛ o kan ko finitigiw k'a lajɛ u k'u hakili to o yɔrɔ in na yanni polisiw ka segin Kidali mara kɔnɔ limanaw nin de ye kunnafoniw ye an ye nin bɔ nouvelle horizon kɔnɔ aw bonya b'a la. n'an bɔra yen fasidi sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko soir de Bamako limanaw kunnafoni damadɔ bɛ soir de Bamako kɔnɔ a ko an ka taa ORTM office national office de radio télévision du Mali ORTM ko jabaranisoba min bɛ Mali tɔgɔ la e ko kunungo daba wuli de tun bɛ yen nɔ baarakɛlaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ ko syndicat ko kɛlɛ ni ye jateminɛ kɛ limanaw ORTM kɔnɔ kunungo min ye wuladanfan ye ko a na kɛ comité syndical min bɛ syndicat des travailleurs confédération des syndicats des travailleurs du Mali n'u k'a ma ko CSTM ko o bureau dɔ de bɔra Amadu Amion Gindo ale de tun b'o ɲɛma ko bureau in k'a taara k'a bɛ taa ka maaw de yira bureau kura de don k'a bɛ t'o yira ORTM baarakɛlaw la limanaw Amadu Amion Gindo se ORTM la ani comité syndical wɛrɛ bɛ yen o bɛ UNTM fana tɔgɔ la Union nationale des travailleurs du Mali o de bɔra limanaw ka ɲɔgɔn dɔgɔya daminɛ nɛniniw ni ɲɔgɔn burujaw k'o ta ɲɔgɔn sɛgɛrɛ limanaw ko a kɛra ala faranga de ye n'o tɛ a tun bɛ sɔn ka wele ko wɛrɛ la
ko in bɛɛ lajɛlen daminɛna cogo min na i n'a fɔ Fasiri b'a ɲɛfɔ cogo min na ko a bɛ n'a fɔ syndicat fila de bɛ comité syndical fila de bɛ ORTM kɔnɔ kelen bɛ Amadu Amion Gindo ka CSTM kɔnɔ kelen bɛ UNTM kɔnɔna la ko tɔ kelen min bɛ yen ni o ɲɛmaya bɛ Abubakar Konate bolo a na kɛ ko ɲɔgɔn ye dɔ kɛla n'o ye assemblée générale dɔ ye ko danaya dara Abubakar Konate in kan ale ka kɛ comité syndical ɲɛmaa ye a bɛ n'a fɔ o de ma bɛn min ye syndicat tɔ min bɛ UNTM kɔnɔna la a na kɛ syndicat ko mankan nana wuli min ye Amadu Amion Gindo ka CSTM comité syndical min b'o kɔnɔ o de wulila k'a bɛ taa a ka bureau yira UNTM maa minnu bɛ yen u fana cira ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn dɔgɔya daminɛ jamana ko nin kɛra ko ye jama de jɔra URTM na kunungo ka ayiwa u yɛrɛ dama u bɛ ka ɲɔgɔn buruja nin cogoya la jamana Soir de Bamako de y'a fɔ ale Soir de Bamako kelen ka kuma la jamana ko bureau du vérificateur général ye sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛ kɔsa in na tiɲɛ yɛrɛ la jamana nafolo tununa dɛ miliyari 2,000 ni murumuru 837 o de tununa yɔrɔ minnu bɛ yen ni o y'an ka sanu baarakɛyɔrɔw ye min bɛ tali kɛ bureau du vérificateur général a ko sɛgɛsɛgɛli in kɛra san 2018 ka na bila san 2021 utu kalo tile 31 la n'i ye jateminɛ kɛ dɔwɛrɛ tɛ jamana ko baara dɔw de ma kɛ u kɛcogoya la nafolo dɔw kun kan ka don da dɔw fɛ olu ma don o daw fɛ bureau du vérificateur général a ko min ye Mali sanu cakɛda minnu bɛ yen i n'a fɔ direction nationale de la géologie et des mines minisiriso min yɛrɛ bɛ an ka sanuko kunna awa ko sɛgɛsɛgɛli in kɛra yen jamana o sɛgɛsɛgɛli ninnu caman bɛ tali kɛ min kan o ye k'a fɔ ko direction nationale de la géologie et des mines ale ye yɔrɔ ye a kɛn bɛ ka sanu bɔ cakɛda 2 jamana k'olu to yen olu ka ayiwa sanu bɔ u yɛrɛ ye k'a sɔrɔ ni sanu bɔ sɛbɛn yɛrɛ yamaruya t'u bolo sɛbɛn min b'u bolo o de b'u yamaruya k'u ka ɲinini kɛ nka a ma fɔ k'u ka sanu bɔ o ye majɛ fɔlɔ ye majɛ filanan ye min ye jamana ko minisiriso min bɛ sanuko kunna ale kɛlen bɛ ka compte bancaire dɔ dayɛlɛ a yɛrɛ ye o compte bancaire in jamana o nafolo min ye direction des finances et du matériel ye ayiwa ale de b'o nafolo in ani direction nationale de la géologie et des mines o nafolo jamana olu de b'o don da fɛ da min ka di u yɛrɛ ye k'a sɔrɔ ni hali u ma sara trésor la jamana a nafolo bɛ taa trésor la cogo min na ayiwa trésor tɛ a ɲɛdɔn min ye vérificateur général ye a ko a ye nin sɛgɛsɛgɛli in kɛ ka taa se ayiwa ko Buguni mara fana yɔrɔ min bɛ yen n'u kama ko Perila ko yen fana ko sanubɔla dɔw bɛ yen bɔ taara kɛ olu ka ye ko ani Kangaba mara fana ko sanubɔla dɔw bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sanubɔ la jamana cakɛdaw de kɛn bɛ k'u bila yen bɔ tɛ ka k'a kalama a nafolo a bɛ taa yɔrɔ min na maa kɔni t'a dɔn jamanaw n'i y'a sɛgɛsɛgɛli bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko miliyari 2,000 ani kɔ o de tununa nin sɛgɛsɛgɛli in senfɛ minisiriso min n'o bɛ an ka sanuko kunna ani cakɛda min bɛ yen n'o bɛ dugujukɔrɔ nafolo olu ɲini ko kunna direction nationale de la géologie et des mines jamanaw ni de ye kunnafoni ye Soir de Bamako an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Jamanaw n'an bɔra yen an bɛ a kuncɛ ni min ye o ye fasidi sɛbɛn min n'an ko a ma ko aujourd'hui Mali y'a jira k'a fɔ ko lakɔli karamɔgɔw ni n k'a fɔ kɛnyɛrɛye kalanso olu ni minisiriso olu kɔni bɛ ɲɔgɔn sama la an bɛ waati min na ko sisan ko minisiri ka bɔ kɔsa in na ka ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko wari dɔ bɛ yen miliyari 2 ɲɔgɔnna ko a na kɛ ko bilala lakɔli kɛnyɛrɛye kalanso olu ka bolo kan min bɛ tali kɛ kɛnyɛrɛye kalanso n'u kama association des écoles privées agréées du Mali AEPAM ale yɛrɛ bɔra ka communiqué kɛ ka minisiri jaabi k'a fɔ ko kuma min bɔra minisiri da kuma ninnu ma bɛn min ye u ka bureau national ye a y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛna olu dabali banna kosɛbɛ minisiri ka nin kuma ninnu na ko wari minnu kan ka sara n'o ye frais scolaire ani demi bourses ye n'a juru olu bɛ baarabila yɛrɛ la o de kun kɔrɔ bi ko minisiri bɔra k'a fɔ ko Bamako ta ko miliyari 2 ɲɔgɔnna ko a na kɛ k'o dira ko k'a sɔrɔ dun jamanaw ko miliyari 2 o dira ko minisiri tun bɛ fɛ ka dafa 3 yɛrɛ la nka jamanaw ko a jarala k'a fɔ kuma in olu ka fɔ la ko tiɲɛ tɛ a la o kɔni bɛ min ɲini minisiri a ye kuma min fɔ a ka bɔ ka kuma latilen ko n'i ye jateminɛ kɛ ko minisiriso ko fo olu minnu bɛ yen ni impôt juru b'u la ko f'u ka impôt sara
ko ka tila k'a fɔ tuguni ko nafolo bilala olu ka bolo kan AEPAM kɔni ko nin kuma in ma bɛn olu ma nin bɛna fɔ ka olu tɔgɔ tiɲɛ jamanadenw ye k'a sɔrɔ dun i mana ko minisiriso ka baara ye min ye jamana kalandenw ka siniɲɛsigi k'a labɛn nka n'a fɔra ko ka o munumunu nin cogoya la ka dɔ kɛ jalakitigi ye k'a sɔrɔ dun denmisɛnnin ba joli olu de ka ayiwa siniɲɛsigi bɛ ka tiɲɛ nin cogoya la min ye AEPAM ye ko minisiri jo tɛ nin kelen in na dɛ an b'a laban ni min ye o ye warimaraso min b'an ka jamana kɔnɔ yan ni o ye BMS Banque Malienne de Solidarité a ye bataki dɔ kɛ kɔsani na nka a tilala ka maa wele bɔgɔ jeninen ka ko plainte contre X o b'a yira k'a fɔ nin tigilama ma dɔn maa minnu bɛ dibi la n'u bɛ ka ayiwa nkalon ta ka da ayiwa nin warimaraso in na n'o ye Banque Malienne de Solidarité a ko a ka bataki dɔ kɔnɔ k'a ye jateminɛ kɛ k'a bɛ tile damadɔ bɔ sisan min ye bɔlɔlɔw sanfɛla réseaux sociaux ko cikan dɔw bɛ yen minnu bɛ ka bɔ ka da BMS la ko kunnafoni jatigitanw don kunnafoni minnu bɛ yen n'a bɔyɔrɔ ma dɔn dɔwɛrɛ tɛ ka BMS ka a tɔgɔ tiɲɛ k'a ɲɛda tiɲɛ a n'a ka ɲɛmɔgɔ ka olu fana tɔgɔ tiɲɛ ko i n'a fɔ bɛɛ y'a jateminɛ cogo min na ko nin cikan minnu filɛ nin ye i b'a sɔrɔ maa ma i bolonɔ bila la i t'a dɔn maa kelen min yɛrɛ bɛ ka cikan ninnu kɛ o kɔrɔ ye dɔ de bɛ k'i dogo nin cikan ninnu kɔfɛ ka BMS ka tɔgɔ tiɲɛ ko dɔwɛrɛ tɛ ka BMS min bɛ tali kɛ fɛɛrɛ minnu b'a bolo ani u bɛ ka baara minnu kɛ nafoloko siratigɛ la walasa jamana bɛ se ka basigi cogo min na k'u bɛ ka o baaraw don galama na nka BMS a ma nin ko in bila dagirinda la k'a ye sariya bɛ ko bɛɛ lajɛlen la a wulila ka taa a ta da bɔgɔ jeninen kan min ye sariya tigilamaw ɲɛma walasa maa minnu bɛ ka tɔgɔ tiɲɛ ta ka da BMS kan k'a fɔ ko nafolo tunna yen fɛ walima ko BMS bɛ ka nin kɛ nafoloko siratigɛ la ko a tigiw ka ɲini yelen ka da a ko kan walasa u n'u jɛɲɔgɔnjuguw u ka se ka minɛ BMS a ka kuma laban ni min ye k'a bɛ wele bila a ka client bɛɛ lajɛlen ma ani BMS baarakɛlaw maliden minnu bɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan u kana sɔn fiyewu ka don maa minnu bɛ nin wulikajɔ na ka basigibaliya don nin warimaraso in kɔnɔna la k'u ka danaya u ka kurakuraya BMS kan walasa a bɛ baara min na n'o de ye Mali jamana Banque Malienne de Solidarité ka dɔ fara sɔrɔw kan ani maa magoɲɛci minnu bɛ BMS n'a ka clientw cɛ ani faso jama ka hakɛ ka se k'a di u ma an b'a bila yan an sera ka min lakale aw ye bi fasɛdi sɛbɛnw kɔnɔ o ye nin ye ni Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ su in na jama kodi ale jɛmukan kɛnɛ kan an bɛna kuma Kidali ko kan sini ma sinikɛnɛ ma o bɛna kɛ cogo di Kidali minɛnen kɔfɛ an n'an ka maa welelenw an na ɲɔgɔn sɔrɔ jama kodi kɛnɛ kan su in na nɛgɛ kanɲɛ 20 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye yanni o cɛ kuma an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashon ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashon k'aw ye togo ɲɛ. Infashon ni aw mago bɛ qualité la